fusani sanu ni wariye dunga more dunga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko angata kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدين تبشرف الله جبو أمبو بفو كوالي مندون kishini nema ya ala tayi ala ka jidi ne na ukelengele na bela jelenka ziyara belebele mi ni jamiyatu ansardin tonde umita ke sanwo san ka fara Sayyid Sharif Usman Madan Haidara kan tamani san baflan tan woro tabane kofe kaye ansar tonde olu na kene sigi ninga kontrandi ke mogoye mogo mene ne olu makena soro ankara mogo Said Diallo ale na ka sigi de la mogo kaye kono lafiya bugu olu ka lada do kabiri uba ke dukono ningana bolon gono fogana se balon cikene bakambi san baflan tan woro tayi uyo ke septembre kalotle bisabadu kene tun dembaya lendu anga wajulu kala karakiu tonya mogo bela jelen bora kana kene inkan kaye section nyamogo olu nana foli ani barka daw ke kene kono ninga se su section nyamogo ma fogata se ambalaka uka kumala silawma bela jelen bane kofesa ziyara era femi abi fo femi ma ko tawasulu no de yeki dama kashi ni ma wore kiti muime ni ngono na alislamiya kono fogata se mauludu koma Said Diallo alena ka kolotala uyu dadola anye min soroye dallu kisawla mintise ka soso ala nyini na fe anga nyama dawo fe ala ka here kanu amin ka gele yaw nan taw ala qawli amin adira ala fe ala ka here chama ke anwi amin ko dibuna taw ala qawli amin ya rabbi nana alika tukoba fatura ko adugo kerengere ne kai madi ala fe rabbi ala ka kabunu amin ala ka dinyoroni amin namora e ami dugo ke na bagowi minu mboru kaso ka se shina ami dugo ku no kaka nabi feira o de shirku kanwi kerengere ne na akramo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara Ulambi na baga befo adugo ke be Allahu akbar wonina utama dugo nyinu ke amba be fanyo ka adi shirfuma Allahu akbar si kunye chemi ba madani do akama amba de ala fe rabbi mo sigilani hami gira siga kula kene kula ani hami wero amba de ala fe rabbi ala ka bedda amin nambora ya ala kan sanyira ko amin ala gire wala ko amin adila ala kala ka here chama ke amin amin ya rabbi ala ko kanya ala kira horma kama kurana punya kama sallallahu alaihi wasallam jallu nambora ya ambi dugo kerengere ake jamatan sardini min wulle do kajo Allahu akbar islamia chine kademe kadame na section na association ngere na association flami président baraka masna Allahu akbar ambu foka dugo kuyi unokaka adila la kala ka here kanu amin ala kambe dene amin la kan wasa amin to inde ka mone bo dine nabi mo wele kata alama ni feye mimi wele ko jogo jamiyatun tabi'u ila rukun lazi la insanu yadunahu ala wa wal akhlaq Allahu akbar jallu jama kulu min mo wele kata jogo ma mo yati nyemi go jogo do tere wala mi go ke be adila ala fa to ala ka korota ya rabbi ala ka sayira korota amin dine demen na kulo sebe ala kan noyani amin nala ya noya ala kan kari amin la ko kanya la kira horma kam sallallahu alaihi wasallam namorai ame digo kan karamoy Sharif Usman Madan Haidara o do tere shairu ya sebe
أقول تبارك ربنا رب العنام وصل على الرسول بالدوام إلى بحر العلوم لنا مديح معانيها حوت كل التمام عيون العلم والحكم المغيدة لقد نبعت له بين الجئام حفيد مصطفى عثمان حيدر لقد أحيا لنا دين السلام خليفة ربنا بعد الرسول دعا كل البرية باهتمام لقد هذا العلوم وصار علما إليه الناس ألقوا بالزمان مقالته شفاء للقلوب ورؤيته حسام للعام فوالله الذي خلق البرية فلم أرى مثله بعد الكتاب شبيه الأنبياء ومرسلين فوارثهم هدى بين الأنام صبور بل حليم بل حكيم عظيم الخلق ذا خلق الكرام فلولا قول رب العالمين لقلنا مرسل قبل الكرام هو المهدي في أصل الأخير به عرف الحلال من الحرام صلاة الله يتبعها السلام على أزكى الورى خير الإمام حي Amin dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye bonɲɛtigi ni kosɔntigi ni karamatigi i m'a faamu n'i ye cɛ min kanu i wasara diɲɛ kɔnɔ yan yan'a ka se la an b'a deli ala fɛ Hayidara ala ka wasa ala ka kɔrɔta ala kira hɔrɔma kama sɔli ala rasul an ɲuman bɔra yan komi a b'a kalama an taara tamani ka taa an ɲɛ da sirifuw kan ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ tamandaga ɲinan nama a bɛna fɔ depuis a daminɛna min ɲɔgɔn ma kɛ o de kɛra ɲinan ye ɲinan ta in o ɲɔgɔn ma k'a la a daminɛna mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen i n'a fɔ jama hakɛ min ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen o de bɛnna mɔgɔ 61 ani 82 o ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn sɔrɔ yen fɔlɔ cɛ bɛnna mɔgɔ 34 ani 524 muso bɛnna mɔgɔ 26 ani 584 kare belebeleba o bɛnna 250 ani 7 kariba minkar 944 voiture bɛnna 854 ani 754 voiture bɛnna o de ma moto kɛra 3,480 ani 80 ani 9 bɛn 45 mobili belebeleba n'o ye remorque ye o 9 i m'a faamu kurun 48 wotoro 164 moto nɛgɛso 300 ani 90 ani 6 mɔgɔ min taamana sen na ka taa minnu bɔra yɔrɔ yɔrɔ la ka taa n'u sen na ka taa o bɛnna mɔgɔ 7,000 mɔgɔ 7,000 650 ani 4 ani 7 jamana min ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen jamana 10 ani 6 arajo so 20 ani 4 teleso 4 olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sufɛ ka jawusanba kalan sirifu ka dugawu ka taa dugawu tɔ kuncɛ kaburu dɔ la sanji jukɔrɔ o jaabi karamɔgɔ ko ko an b'o kuma na wa ko fana kɛra tari m'a faamu kuranɛ kalanna ala de b'o da dɔn dalayilu khayrati bɛ ten
ma fam wa fana tilala ka taa bɛn juma lansara dama sanji jukɔrɔ Sinu Usman Madani Haidara san bɛ k'ale ci yɔrɔ min o dugawu bi jaabi dugawu kɛra bɛɛ ye kɛnɛ in ye kɛnɛ ye bɛɛ b'a kalama dugawu jaabi kɛnɛ don sabu den minnu sera ka ye kɛnɛ kan i n'a fɔ minnu ka denko gɛlɛyara n'u taara dugawu ɲini mɔgɔ min sera ka resansi minnu sera k'a fɔ cɛmu ye n'a y'a sɛbɛn mɔgɔ 102 wala baara in kɛra wasa kɔnɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ an b'a deli ala fɛ dugawu minnu kɛra ye ala k'a jaabi an ma ya rabbi ala k'a jaabi an karamɔgɔ ma ala k'a jaabi tɔnden kelen-kelenna bɛɛ ma k'a jaabi karamɔgɔ kanubaga bɛɛ ma sabu dugawu bɛ kɛ yɔrɔ min o de ye dugawu kɛ yɔrɔ ye a minɛyɔrɔ a n'a kɛyɔrɔ olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye a kɛra kɛyɔrɔ la wa a bɛ minɛ a minɛyɔrɔ la sabu minnu y'a kɛ u n'a kɛli ka kan o mana kɛ yɔrɔ min ala bɛ sɔn o kan o la an b'a deli ala fɛ yarabi dugawu minnu kɛra ala k'a jaabi ala k'a k'an ye bɔdaw ye ka k'an ka gɛlɛyaw wulili sababu ye san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na an taara ɲɛda an ka maaba ninnu kaburu kan ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ dalilu kɛnɛmanw fana na dɔnnikɛla tɛ se ka min sɔrɔ o la an b'a deli ala fɛ ala ka faamuyaw di k'an wale dugawu min kan ye ala k'a jaabi ala k'o kan ye ala kira hɔrɔma kan sɔlala rasul ni ala sɔnna su in na an ye a dila dɔw labɛn dalilu dɔw an bɛna don a kɔnɔ ka dɔ fara i ka danaya kan maa b'i da fɛn dɔ la nka i dusukun a bɛ to ka kɔri k'a sabati i m'a faamu ala ka faamu da naam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم a ko an bɛ taga ɲini ala fɛ a ka dɔn ni sitana cɛ naam بسم الله الرحمن الرحيم an b'an sinsin ni ala tɔgɔ ye ala min y'a daminɛ n'a b'a laban جينا لغولين تيجي الله رحمة كريم نعم وصلوات ربي وتسليماته على سيد الرسل وآله أقامي هنا نكسين على فاكات يجيدون كل آمين أنا سمو آمين أنا كسبانيمو آمين نعم آراؤنا وأدلتها في أمور أنكرها بعض المسلمين أقول أنا يتا أنا دلو نعم فين دوكا Silamɛ dɔw banna fɛn min na Allahu akbar wala wallahi an ka faamu a la ni dalilu kɛnɛma ye a dalilu kelen o kelen a kitabu ma singa koyi an yɛrɛ de y'a bɔ a kitabu kɔnɔ a dalilu di Allahu akbar silamɛya hakilila dɔw kan dɔw ma sɔn hakilila minnu ma Allahu akbar naam wala wallahi awwaluha a ko a dalilu fɔlɔ naam awwaluha أكون فلو فلو نعم التوسل بالأنبياء مغوكا يتقوني النبي مومي نعم كان النبي مومي بيني على شيء أبولولي والمغفرة الله أكبر نعم والأولياء أنا لك وليبو على نينكيني وليكسكما أبولولي والمغفرة نعم في قضاء الحوائج ما قدر ذلك ما الله أكبر ويفرق نعم الثاني نعم التبرك والاستشفاء بآثار أولياء الله كهرماني كبركاني مغنيوانا والما أنونا لا أكبر ala ka wali wala ka mabaw u barika ɲini u balole u fatule u nɔna o y'a filanan ye na a sabanan takrimu mawalidi awliyaillahi wa wafayatihim ala ka mabaw kiraw u bangini n'o kuma sera o nisɔndiya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya kira ka bangini ani ala ka walibaw u ka bangini waati o nisɔndiya yira ani u ka fatuli waati naam a naanina talabu shafaati min as-salihin ka surunali ɲini mɔgɔ ɲuman fɛ a ka surunali bɛ
ويناني ناي الله أكبر نعم الخامس الدورنا نعم التعظيم أمام أولياء الله وتخليد ذكرياتهم كبنين يشي على كوليوما نعم والما كبنيك على كوليو نيكو على كما باو بني نعم ani kofoli to ala ka dugukolo ka o kana bɔ yen الله أكبر o kofoli ka to yen جي o sabati ala ka dugukolo sanfɛ o ye duurunan ye الله أكبر na السادس a wɔɔrɔnan استعانة بأولياء الله بحياتهم وبعد رحيلهم ka dɛmɛ ɲini ala ka waliyu fɛ نعم a balolen a fatulen نعم ka dɛmɛ ɲini a fɛ ala ka sɔn جي o ye wɔɔrɔnan ye الله أكبر na السابع a wolonfilanan نعم زيارة القبور o de ye kaburuya zura ye الله أكبر aha الثامن a seeginan نعم تعظيم أهل البيت في حياتهم وبعد مماتهم ka bonya ɲɛsin kira somɔgɔw ma u balolen u fatulen o de ye seeginan ye الله أكبر na التاسع a kɔnɔntɔnnan البناء على قبور الأولياء والصالحين waliyu kaburu a n'ala ka maa ɲumanw o yɔrɔ tanga u ka kaburu jɔ mɔgɔw hakili ka to a la o de ye a kɔnɔntɔnnan ye الله أكبر na العاشر والأخير a taara ni a laban دفع الخمس لأهل البيت ka kumusu di kira somɔgɔw ma o de ye a taara ni a laban ye الله أكبر nin baara ta in نعم silamɛya taabolo dɔw bɛ nin kɔ a ka ca ni nin n'anw sera ka baara kɛ min ka fɔlɔ o ye nin ta in ye الله أكبر i bɛ tulo dayɛlɛ k'a dalilu lamɛn جي na أدلة هذه الأمور من الكتاب والسنة والإجماع wa dalilu fɛn o fɛn bɛna d'i ma نعم nin kelen o kelen kan ala ka kumakan نعم kira ka kumakan ani dɔnnibaga sɛbɛsɛbɛw ko ten الله أكبر aha na أدلة ما عليه المسلمون من التوسل a ko kumakan fɔlɔ ye jumɛn ye نعم silamɛw yɛrɛ ka dalilu ye mun ye tawasulu la tawasulu de ye nin kɛ karisa kama الله أكبر ولا والله ني nin to yen karisa kama walima ala nin fɛn in kɛ n ye karisa kama silamɛw ka dalilu ye o la mun ye الله أكبر na قال الله تعالى ala y'i kanto ala min ka bon n'a se kɔrɔtalen يا أيها الذين آمنوا aw minnu ko a dalen don ala la ko a bɛ bɔ yan don dɔ ka taa kelen kelen na da kaburu kɔnɔ نعم na اتقوا الله a ye sira ala ye جي وابتغوا إليه الوسيلة a ka yɛlɛyɛlɛnna ɲini o kɛ tugulan ye k'aw se ala ma الله أكبر جلو silamɛw ka dalilu fɔlɔ ye o la i b'a ye kuranɛ kɔnɔ ya ayiwa lezina amanu نعم ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ 80 ani yɔrɔ 8 الله أكبر ya ayiwa lezina amanu fi 88 mawdi'an نعم min alquran سيجي جلو ala ye alamɔgɔw wele sɛbɛmɔgɔw نعم k'a sɛbɛ f'u ye a ye nin kɛ a ye nin to yen yɔrɔ 80 الله أكبر nka i b'a bɛɛ filɛ k'a ban u bɛ fɛn o fɛn lagosi o kelen ti a la إيكو جودي o fɛn kelen t'a la الله أكبر o la dalilu fɔlɔ ye nin ye silamɛw bɛ jɔ min kan ala ka kuma na ها na والوسيلة a ko i k'a dɔn yɛlɛyɛlɛnna yɛrɛ كل ما جعله الله سببا في الزلفى عنده fɛn o fɛn نعم ni hadamaden jigi bɛ da o kan k'o fɛn in bɛ se ka kɛ sababu ye k'i gɛrɛ ala la o de bɛ wele ko ɛlwasiya الله أكبر n'i bɛ yɛlɛ so kan i bɛ yɛlɛyɛlɛnna da walima i ka kama bɔ إي أي o wulibali سكتولا wa mɔgɔ si tɛ ala sɔrɔ نعم f'i ka mɔgɔ dɔ don i ni ala cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i bɛɛ yɔrɔ bɛnna sifuw ma taa ye سيجي tɛrɛ m'a fɔ سكتولا wasila kɔrɔ ti foyi ye jɔn fɛn min b'a gɛrɛ ala la o de ye wasila ye na ووصلة إلى قضاء الحوائج منه walima fɛn min bɛ hadamaden mago dilan o y'i ka wasila ye جي fɛn min bɛ se k'i mago dilan نعم na ولفظ التوسل عام في الآية كما ترى a ko wa i k'a dɔn tawasulu in yɛrɛ fɔcogoya ala fɛ kuranɛ kɔnɔ ko amu de don k'a bila bɛɛ kan i n'a fɔ i ɲɛ b'a la kuranɛ kɔnɔ cogo n'i ba n'a ma i bɛ to kɔfɛ سكتولا na التوسل بالنبي قبل وجوده
ko tuñoya kera ala kira yere la de ka mana ye ko mo wi kira do ni alati na tawassul adam bihi alayhi salam an fa adama ye ituñonya ni ala kira ka do ani alati na an abdurrahman ibn abi zana ako abdurrahman ya lakal ni qale faraya mine abi zana لا عن أبيه وفريا من أفعل قال فينكو نعم من الكلمات التي تاب الله بها على آدم ما كان مني علي فرا آدم ما قال نعم اللهم إني أسألك بحق محمد عليك وآدم قال ما تمامي على جميلكم أقوم بديري ni Muhammadu hakiyi علي حكي من بلا محمد الله أكبر نعم قال الله تعالى يا آدم على آدم ما وما يدريك بمحمد مني إلا دنيا محمد لا مني محمد بينا فلريرا نعم قال يا رب أكون تجي على رفعت رأسي فرأيت مكتوبا على عرشك أكوني مولو قرطانيا سوى سرميكا لروسيلا لا إله إلا الله محمد رسول ما ولتي على محمد يكاتشيدين فعلمت أنه أكرم خلقك عليك نيا دوي بفمي توي إتوغلا وكدي توي ودلا نيو وكيكا نيرة تو كاسين الله أكبر على يا فرما على كلاكما واتو كلاما نفر ويدا نفري مفاهيم يجب أن تصحيح لا توسل النبي بحقه وحق الأنبياء والصالحين على كلا يري على ويلي نالي حكي علينا يوامن كنا علينا حكي نعم جاء في مناقب فاطمة بنت أسد أقولنا نا فاطمة كنا فلنا مين بنت أسد نعم أم علي بن أبي طالب رضي الله عنهما مين سيدنا علي بمصري على كجيمة علينا فما نعم أنها لما ماتت ثم منا نمصري فاتورة نوي فاطمة سيدنا علي بمصري نعم حفر رسول الله لحدها كلا يرديا أكبوسي بيده نابوري إذا بتيا فراغ بيدي نكرا يبوري كون يبوري توما نعم أخرج ترابه بيده أيا بوبو نابوري كلا يبوري الله أكبر لما فرغ دخل رسول الله tuma min na kaburu den bana kira yɛrɛ de donna kaburu in kɔnɔ الله أكبر na واضطجع فيه a y'i da kɔnɔ k'i sɛnɛ فقال alakira ko نعم الله الذي يحيي ويميت ala ye min ɲɛnɛmayali kɛ n'i bɛ fagali kɛ وهو حي لا يموت e min ɲɛnɛma don n'i ti sa اغفر لأمي فاطمة a ko n b'a deli fɛ i ka yafa ne ba ma Fatima الله أكبر kira ye fɔ k'a dalen to kaburu de kɔnɔ min ye Asadi denmuso ye ala n b'a deli fɛ i ka yafa ma الله أكبر na ولقنها حاجتها i ka a nɛ sabati k'a mago dilan ولقنها حاجتها ووسع عليها مدخلها i ka don yɔrɔ fɛrɛ a bɛna da yɔrɔ min na kaburu in kɔnɔ i k'o fɛrɛ a ye aha بحق نبيك والأنبياء الذين من قبلي i k'o kɛ ne yɛrɛ kama n'o ye ne y'i ka nabiɲuman ye i k'a kɛ ne Muhamadu kama الله أكبر ani nabiɲuman minnu kɔnna ni ɲɛ i k'a kɛ olu kama aha فإنك أرحم الراحمين e de ye hinɛbagaw la hinɛbaga ye kira yɛrɛ ye ala wele ka nin don ye الله أكبر na وكبر عليها أربعة a tilala k'a seri n'o ye ala kubaru naani na وأدخلوها اللهد هو والعباس u sɔrɔla ka musokɔrɔba jɛlen in ta k'a da kaburuden kɔnɔ an girin-girinna bɛna laban kaburuden min kɔnɔ الله أكبر kira ye Sidina Ali bata k'a da ale ni Abasi aha وأبو بكر الصديق ani Abubakar Siddiq رضي الله عنهم ala ka jɛ bon na ولم ينزل النبي في قبر أحد قط إلا خمسة kira ma jigin kaburu kɔnɔ fiyewu a ka ɲɛnamaya kɔnɔ fo kaburu duuru الله أكبر n'i ka mɔgɔ fatura نعم mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu siranna ala ɲɛ mɔgɔ min y'a seko kɛ ala ye نعم o dɔ la kelen jigin ni kaburu in kɔnɔ ka su minɛ k'a da a bɛ kɛ sababu ye ka su ka gɛlɛya ban pewu
Jallo. Kira kan nyema ya kuna jigina kaburu mi kono. Kaburu. Wallahi. Na. قبر خديجة رضي الله عنها بمكة. Afur muso folo indo ye Khadija yi. Ala kira jigina o kaburu kono. Akwatu do. Ki da kono. Ka ala welai. Khadija ka soro kan. Allahu akbar. We folo. Na. وقبر ابن خديجة كان في حجر النبي. Khadija den do kumbe ala kira ka so. O fana fatule kira yi da o fana kaburu. Allahu akbar. Na. وقبر عبد الله المزني ذي البهادين. Ali Abdullah ibn Muzni mi bahadini kai kira yi da o cheba yi fana ka kaburu. Allahu akbar. Na. وقبر أم رمان أم عائشة رضي الله عنها. Ani Aisha tabba no ye ala kira muso Aisha o bamuso kira ida o fana kaburu kono. Allahu akbar. O fendi ke fengama ma tito ma kama yera ko kuma kira ida Aisha ba kaburu kono. Na. وقبر فاطمة بنت أسد أم علي رضي الله عنهما. Ani Ali bamuso ina fo amora ka damile umina ayida o kaburu kono kira ka nyema ya kono ayida ni kaburu duri do. Allahu akbar. Amati kaburu ya kono fiyo dini durute. Na. انظر وفاء الوفاء. Nibi feka ye kitabu intoye wafa al-wafa. Aywa. لسمهودي. Lisamukuti. الجزء الثالث. Ajuzu sabana. 275. Apaji nimuru keme fulani biwolo fulani duru. Allahu akbar. Mbe. وكتاب البقيع. Ani kitabu min togo dali do bakia ere kaburu dola. Anga yijikera ukora isiza ulu yo unyefwai. Ulo ye mama sani tigo ni nyagale. Ulu yo unyefwai. Do de ye ulabe ani modni. Do de ye kaburu do imbe labe ka ke kitabu yi. Ni ka beto ka ko ni yo kitabu laje ni kuma kai ba. Allahu akbar. Na. فقد كان من دعائه صلى الله عليه وسلم. Apa metira ka dugaula ala ka jemba ma. اللهم إني أسألك Ala mi deli. بحق السائلين عليك. Mama yi deli. Ni o ka hage be e ala bulu. Abolole na fatule. Kira ku ala wele ni beto. Allahu akbar. Mama dela ke ala wele. Abolole afatule ala mi deli ni obe. Allahu akbar. Na. وهذا توسل صريح لا شك فيه. Akuni ala wele min dali do keleka. Doni kelati sigani. Aha. وكان يعلم هذا الدعاء أصحابه رضي الله عنه. Wako kira kuma ga sahaba ukala ni na ku kato ka ala wele ala. Sam ni ala wele ala la bisu. Na. ويأمرهم بالإتيان به. Aba fo kwai ninge duwa do mingati. Na. قال بعضهم Don ba do ko ما من أحد من السلف man yashima teme nye kono. إلا وكان يدعو بهذا الدعاء Fa be ala wele ni duwa wi. Allahu akbar. عند خروجه إلى الصلاة. Tuma min na nu ko kata se yoro la. Uba. Na. فانظر قوله Ako kuma kai lage dron ikafle. أسألك بحق السائلين عليك. Mi deli ni del kela be ka hake e ala fi. Ma del la ki deli. Abolole na fatule fi deli no be ka hake. Allahu akbar. Na. فإن فيه التوسل بكل عبد مؤمن. Ko ala wele minna jongo jonde la ala wele mu'mina. Wi bo be de do ine alaji. Na. والتشهد الذي يأتي كل مسلم في كل صلاة. Ako tayyam minna ma kala silikon. Ko fana ala wele min bi do joni alaji bi ma do wele. Famuna kwati itia. Ko e kwati sumayra. Na. سورة النداء. Ko ya ala wele tuya do. في قوله الصلاة عليه الصلاة والسلام. Ala kira ka kuma na. Naam. السلام عليك أيها النبي. Sahiya yomi ni ba fo assalamu alayka ayuhan nabi. Allahu akbar. Ko kishi bika ya yi nabi ma. Allahu akbar. Kira fle Madina dare. Mo shiti seri ka ala wele. Fi ka le fo. Na ya so mo ti dama ka shini mo do yi. Ni ko bi ba. Na. Allahu akbar. الحاصل أن النداء والتواصل ليس في شيء منهما ضرر. Ka wele da. Naam. Walma ka
tugunyogoya kɛ ko nin ye fɛn fila ye tɔɔrɔ t'a fila si la na قول الإجماع dɔnnibaw ka kuma na أولا o fɔlɔfɔlɔ أن التوسل هو أحد طرق الدعاء ka tugunyogoya kɛ ni ala cɛ k'o de ye sira ye min ye ala wele sira tɛlima ye ala ti fɛn dɔ k'e kama i b'a la ka joli ɲuman dɔ place dɔrɔn ala sɔn na وباب من أبواب التوجه إلى الله ko wa bonda de don bonda min bi jɔn ɲɛsin ala ma aha ثانيا dɔnnibaw ka kuma filanan أن المتوسل ما توسل بهذه الواسطة نعم illa li mahabbatihi إلا لمحبته لها ko ala welela min bi fɛn wɛrɛ fɛn dɔ don ani ala cɛ ala ka maa ɲuman na ala ka waliyu la ko a t'a kɛ foyi kama fo n'a kɛra fɛn in kanu ye i ka danaya ka sabi sira ala ye a ka ɲɛnamaya kɛra tan o fatulen i bɛ taa fɔ o de ye ala n ye dugawu min k'a ye o de ye ala ye hinɛ na a kaburu nɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye nin kɛ a ye nin ɲuman in kɛ o kama ala nin kɛ ne ye f'a bɛ kɛ ni o kanu ye نعم واعتقاده أن الله سبحانه وتعالى يحبه أني قدر يبلغ فقال باتي نعم المتفق عليه من التوسل بناي مني على ويلي لا توسل نعم يختلف أحد من المسلمين في مشروعية التوسل إلى الله دون باس سبب شيما فونغو يوياكي نعم جون كافين دو دويني على شيء دون باس سبب ما يوم فصل لا أكبر نعم بالأعمال الصالحة نيك بارا يوماي فمن صام نمو من شنا والما يسيلا قرأ القرآن والما يقرأ لك أو تصدق والما يسرق دوغو كفاندان دو جيتو كبالا لك فاقي بلا كبليلا نعم فإنه يتوسل بصيامه يشو منك هو بيسكا دويني على شيء على مين يشو منك يكاني وصلاته والما مين يسيري حكينك على مكو بناو كي وقراءته والما مين يقرانينك على نينكني وصدقته والما مين يسرق يمبو على نينكني نعم وأرجى في القبول وأعظم في نيل المطلوب ويكاو بتوي ويبي كان ينفسر على ويبي من جيا وبيسر ويبي براجي خلاص الله أكبر كوبيك نعم لا يختلف في ذلك اثنان ما فلا ما يوم فصلنا دوني كوني دوني باس سبب بيبي دون فوني ولا بيبي نعم والدليل على هذا أقول دليل مني نعم الثلاثة الذين انطبق عليهم الغار مغصبا من تارد كروكنا ni kuruwo yu datu ko ye prévu ka dima ko mo bi ka nyumaya du ni achi sino yoro do na bi to itibo sikatun na fatawassala ahadum ila Allah bi birrihi liwalidayhi jinyo sabab mi no tara do kuruwo kono ni fiye wulila ka kuruwo datu dala kirengo ala na ya soro ne masa wuladu ba kolo ye ku saboke ala ma deli fe kurubo andala ko kuru nyokira ka Allahu akbar نعم وتوسل الثاني بابتعاده عن الفاحشة مغفلني ويا لو قال نينيو ماتيا كابو على كوتلا على كوتا من نينفلا لا كاسيبس نعم وتوسل الثالث بأمانته لمال غيره وأدائه له كاملا سبني نعم ويعلى ويلو على نا ياسر نفر لا والنفر لا امرايا ابسلا تجيما ما دور مبوالا ما ديلي فيكا قلوب عندنا سبنا يا تفضرو يا يمين وبارك الله اكبر نفر ودوني على شيء فوق وبيفر سكاتولا كم بيجمل بيرو كبار نيمان دي ولا
جون واجبيرا جون كيرنا بيكا امانا شوفي تشوچو امانا مو دوني على تشوچو ايه كاسيكي كاكيدو سكاتولا نعم اكبر وهذا النوع من التوسل اكون يا ويلي سراي من بيكوفو قد فصله وبين أدلته من بغنا كادلو كنكا دودا كنكا حقق مسائله كتلك اسراو جيا الشيخ ابن تيمية رحمه الله في اما دون بابا نو ابن تيميه على دين لك لا كتابكم ابن تيميه نعم وخصوصا في رسالته ابو كرنيانا اكا رسالتكم القاعدة الجليلة في التوسل والوسيلة اكا دومي ويلي قاعدة الجليلة في التوسل والوسيلة ابن تيميه دين ولا كجون كان ما يبادني على تيو على بس لا اكبر ثانيا دلو فلانا التبرك والاستشفاء بآثار أولياء الله كهرماني نعم أنا كفراكيرك واليوم نو نعم أنا لك مونيوم نو القرآن والتبرك قرآن يعني هرماني قرآن مفوقنا نعم نكتفي من القرآن الكريم بآية واحدة أقوى ما يروى القرآن كنا آية كريمة هرماني نا نعم بارغاني نا كفراكيرك ما يماندو تريما فهم ما يماندو ni kera sababu ye ka gere ola ko horoma ni ko barka ni ka ko do kama akira bana ya akira femi ala ba wala sigay jallo qur'ane ko ambe aya kelen do sigatula na على لسان النبي يوسف عليه السلام ako minna yusuf dalaneka kira mi wele yusuf aha اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي لآخر الآية tuma min na ni yakuba kasira kira yakuba aden yana tinfe fo ka nyesi wal ma ka nyeda kuya aden ye bloki de dam kira do abse ka ko ala mfanye ye amu fo de kayira ela kika ke kodo nai kika ke fa mutigi kana ke baganye kana ke la la toy kodo bi kodo ke ala kodo ke kodo la ni bonu ma ala bi tachi aya ka bloki de bo ka di abale mo ma wai tani ni aka blan fanye ko anye bi yele ko yobe sigay mala wele de nga ale yɛrɛ ka ko kɛcogo ye ala wele de sabu n'a ye fɛn fɛn kɛ ala de ko siga t'o la laakubaru eri m'a fɔ a faamulen don u taara ni duloki ka taa bila yakuba ɲɛkɔrɔ u y'a bila a ɲɛkɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ a ɲɛnafilɛli seginna mɔgɔ ɲuman ka duloki de kɛra sa ka furakɛli kɛ n'o ye yusufu ye siga t'o la na يقول الله تعالى ala y'i kan don ala min ka bɔ a se kɔrɔ ta فلما أن جاء البشير na ألقاه على وجهه tuma min na ni nisɔndiyabaga nana n'o ye basiru ye a nana ka duloki bila dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ a ɲɛ laakubaru teri m'a faamu ko o ye aya kelen ye k'a yiri la mɔgɔ bɛ se ka taa mɔgɔ ɲuman fɛ yen i taara i ye ji d'a ma a ye fɛn f'o la i k'i min k'i ko a b'a f'i ka bana ye ko ne taara a kɛra hami wɛrɛ ye o a b'a ban mɔgɔ bɛ se ka wuli ka taa dɔnnibaa fɛ yen dɔnnibaa min y'i jigi b'a kan a bɛ siran ala ɲɛ k'a ɲɛda ye dɔrɔn n'i ka hami ye ala sɔnna a ma siga t'o la ninnu de bɛ fɛ ka sama ka bɔ an ka diinɛ na n'o dun bɔra a la diinɛ bɛ bin kabakoro de na فهذه الآيات صريحة ako nin aya jɛlen ye min damɛ kɛnɛ kan بجواز التبرك بآثار الأنبياء والأولياء mɔgɔ ɲuman ka hɔrɔma ɲini a nɔ la a kɛra waliyu ye a kɛra kira ye a kɛra nabiɲuman ye ko nin de ye aya ye min b'a da laakubaru na حتى لنبي آخر fo ka taa se nabiɲuman wɛrɛ ma na هذا النبي يعقوب يتبرك بقميص النبي يوسف ko yakuba de ye hɔrɔma ni barika sɔrɔ sisan a den yusufu ka dɔki la laakubaru na ومن الواضح أن الشفاء من الله سبحانه a ko min damɛ kɛnɛ kan fura bi bɔ ala de fɛ yen فهو المؤثر في الأشياء nga ala ye fura dulon fɛnw ni ye suratu naani lajɛ ala ye didenw ko fɔ k'u valeur fɔ didenw bɛ baara min kɛ k'o fɔ ka tila k'a fɔ ko didenw ka fɛn labɛnnen n'o ye di ye ko a bɛ hadamadenw furakɛ laakubaru ala ko ten na مفهوم التبرك
خرمانيني حتى ولا كيا كيكافا نعم يخطئ كثير من الناس في فهم حقيقة التبرك بالنبي عليه السلام. كم وجاما في الليل وجاما غفا متشنين خرمانيني يرى على كربلا أنا سبوا نعم وآثاره أني أمو نعم والعلماء والأولياء أنا لك واليبو أنا لك دون بابو نعم التبرك بشعره وبساطه وهرمانينا على كرب زيدا أنا دجي نعم النبي يقسم شعره بين الناس وكلا يلك ما كوزيت لا مغور من يومتي هرمانيني كما نعم رواه مسلم ومسلم ديالك من حديث أنس رضي الله عنه أنس حديث لا على قديم أنس نعم أن النبي أتى منى فأتى الجمرة قال كنا نمنا ويا كشيطان نعم ثم أتى مزدلفة وقال قوانا مزدلفة ونحر أياك كان إيريك ولا ما أياك كان زوليك نعم ثم أتى منزله بمنى ونحر أننا منى قبل سلا أنني أياك كان زوليك ولا ما كبغا كان نعم ثم قال للحلاق أقول جيلك لما خذ أقول مين وأشار إلى جانبه الأيمن أيت تمشيني كتا كنيا فانكورما على كرباي نعم ثم الأيسر وقف النما ينفع أيوه فانا يلا نعم ثم جعل يعطيه الناس أيوه كوزين بفرنيوك على كرباي ردي يا كوزين فرنيوك أبيك هديم هما كذاك نمي نعم وقد ذكر غير واحد أن خالد بن الوليد أقوى كفر من جهل شيطاني نعم كان في قلنسوته شعرات خالد دوكا بانفلا لا كوكيرا كوزيت مال بالوليد نعم ولذلك كان لا يقدم على وجه إلا فتح له قام جو جهدي كروشيلا فوالا كدلك كسيدا كيرا كوزيت يا لك نهاية نعم التبرك بشعره بعد موته على كلا فاتوليكو هرمانينا كلا كوزيدا فاتوليكو نعم عن عثمان بن عبد الله أقول مين عثمان بن عبد الله دين قال أقول أرسلني أهلي إلى أم سلمة قال اسمه ياتي كتا أم سلمة الحمد لله رب العالمين بديون kadawati kuronka anna dumanti kaulaya kaula dunia ka fo nin tuye anye kaye el ustaz Said Jallo aleni jamiyatu ansar din tonde un kene minzigi samba flantan woro ziara mingara tamani o kene kontrandi koson ka deli alafe ni ziara kelaw horomaye ni mauludu kelaw horomaye ni alakiraba yere horomaye hamina ko munumbe ana alaka bela jelendla ni ngenaw alaku nyogonaw chaya nga jamana kono ka nga jamana basigi nu horomaye akambe sigida wore wa shukran lakum fi amanillah.